Boubacar Sidiki foroba n'a mana koya o ye falaw fado ye Bamakɔ ana lamini na bolobanadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ni mɔgɔ bɛ foroba kunnafoni na o bi fɔ kunnafoni radio so la min y'a ɲɛdɔn radio jɛkafɔ wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan kunnafoni ɲuman ka se ka sarana jamana fa bɛɛ lajɛlen la jɛkafɔ i k'a dɔn jija bi senna san 30 baara Boubacar Sidiki i k'a dɔn tɛ a wakile 30 ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri Mali kun n'a kun diɲɛ dan n'a dan i k'a dɔn maa min mana taa danpan jariso i k'a jɔ radio fadugu san b'a sɔrɔ dugutigi wulen bɛ k'i sigi gɛlɛ kan b'a dɔn yen tɛ daba nantun bɛ a b'a ja Boubacar Sidiki san b'a sɔrɔ an ka dugutigi sigilen bɛ gwɛlɛ kan i k'a dɔn a bɔra k'a denkɛ lamɛn min ye kunnafoni ɲuman ye o ka se ka sarada a bɛ to ka yɛlɛ ni k'i tɛgɛ ci ayiwa min ye barikɛɲɔgɔn tigɛ i m'an denkɛ mankan mɛn n ko m'a di i ye tɔgɔ fila den mankan de ye nin ye cɛmɔgɔ den mankan ye nin ye a bɛ to ka yɛlɛ k'u tɛgɛ ci ɲɔgɔn tigɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ sɔgɔmada na min b'an gɛrɛdigɛ la a to a ye ko Mamutu Kamara a bɛ suwa kɔlɛ la n'ale ye yamaruya di kɛ e ni ne fila kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bolen bɛ an b'a dakulu walu o bɛɛ karamɔgɔ Daba Tunkara o ko ten ko fiɲɛtɔ ka kɔfilɛli laadala tile don a t'a kun bɔ ɛsiga t'o la bala tɔgɔ bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafoni tigi sɛbɛnkɔrɔ nin y'a boli ko siɲɛ 600 siɲɛ 19 ye maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Georges François Traoré Georges François Traoré ko a ko politigi i k'a dɔn Ala ɲini tɛ diinɛ tɛ hɔrɔnya ka dɔgɔ a la politigi kɔni ye bɛnkan ani taafan ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn URD tɔnba min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye min ɲininen don i k'a dɔn o de ye hakilina kelen ka ta o hakilina kelen du tali maa caman ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar Sidiki o tɛ taa ɲɔgɔn sama kɔ o tɛ taa kuma birilen kɔ o tɛ taa ɲɔgɔn ɲɔni kɔ Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn bɛn kɛra min kan tile 2 na ɲɔgɔn ye URD duba kɔnɔ o de ye octobre tile 23 bɛn kɛra o kɔni kan o tɛ wuli Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa jigi ani hakilinaw bɛna da maa min kan o ka URD dulokiba don a kan na bɛn na kɛ ni ka o don ayiwa ko o tigi sugandi sɛbɛnnikɛla ko a kun tɛ taa nin kɔ ka sababu kɛ wulikajɔ bolo dalen don a bɛ waati jan bɔ banfula kelen i k'a dɔn ayiwa kunkolo 3 ni Ala ma jan kɛ banfula laban bɛ fara siga t'o la Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye jama ye o de bɛ ne kanuna i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ ne kanuna walima n ka jama de ka ca Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko in laban nako ye min kɔni kun ye ka bolokɔni ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ cɛ kelen kan o tile tɛ tuguni URD la min kun ye wulikajɔ ye jɛkulu dɔ ye hakilinaw ye a ka fara ɲɔgɔn kan joona olu jigi ye maa min ye o ka sugandi dɔw y'a jira k'a fɔ o natila kojugu sabula ayiwa min ye maa wɛrɛ ye olu hakili b'o la min kɔni kun ye ɲɔgɔn sama in laban a kun bɛ ka kɛ gasiba de ye URD yɛrɛ tɔ ma cɛkɔrɔba kunnandi min bɛ tɔn in ɲɛmaaya la sa n'o ye Awa Saligu ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa a tɛ nin bɛɛ kun bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa min kun bɛ ayiwa tɔn in jigi la n'o ye ayiwa ɲɛfugikaw ka den Sumɛla Sise Ala k'a hinɛ i k'a dɔn tiɲɛ tabaa cayara n'a ma ɲɛ k'a fɔ tiɲɛ in bɛ tila a ka kɛ ni hakili ye hakilinaw dun y'a jira k'a fɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa jigi ani hakilinaw bɛna da maa min kan o ka URD dulokiba don a kan na bɛn na kɛ ni ka o don ayiwa ko o tigi sugandi sɛbɛnnikɛla ko a kun tɛ taa nin kɔ ka sababu kɛ wulikajɔ bolo dalen don a bɛ waati jan bɔ banfula kelen i k'a dɔn ayiwa kunkolo 3 ni Ala ma jan kɛ banfula laban bɛ fara siga t'o la Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye jama ye o de bɛ ne kanuna i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ ne kanuna walima n ka jama de ka ca Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko in laban nako ye min kɔni kun ye ka bolokɔni ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ cɛ kelen kan o tile tɛ tuguni URD la min kun ye wulikajɔ ye jɛkulu dɔ ye hakilinaw ye a ka fara ɲɔgɔn kan joona olu jigi ye maa min ye o ka sugandi dɔw y'a jira k'a fɔ o natila kojugu sabula ayiwa min ye maa wɛrɛ ye olu hakili b'o la min kɔni kun ye ɲɔgɔn sama in laban a kun bɛ ka kɛ gasiba de ye URD yɛrɛ tɔ ma cɛkɔrɔba kunnandi
ye min bɛ tɔn in ɲɛmaaya la sa n'o ye Awasaligu ye o kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa a tɛ nin bɛɛ kun bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa min kun bɛ ayiwa tɔn in jigi la n'o ye ayiwa ɲɛfɔgikaw ka den Sumɛla Sise Ala k'a hinɛ i k'a dɔn tiɲɛ tabaa cayara n'a ma ɲɛ k'a fɔ tiɲɛ in bɛ tila a ka kɛ ni hakili ye hakilinaw dun y'a jira k'a fɔ maa 70 ani maa 2 a ma maa 170 sɔrɔ bolonabila la o tuma u b'a jira k'a fɔ hali bi n'a ka bi jama tɔ bɛɛ n'a ma ɲɛ kɔ kalo tile 23 octobre kalo i k'a don don kɔni sugandira maa min kan ka kɛ URD ka cɛbɔ ye sa u n'o sugandi sɛbɛnnikɛla ko hali n'o yɛrɛ fana kɛra Ala m'an kisira ko ni bɛn kɛra ka hakilinaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ dɛ n'o tɛ a tɔn sariya dɔw bɛ yen i k'a dɔn min bɛ article 50 walima 54 ko fɔ n'o b'u ka statut n'o ye URD statut ye fo ka taa article 46 min bɛ règlement intérieur ko fɔ o b'a jira k'a fɔ bureau exécutif national n'o ye ɲɛmaa soba ye i k'a dɔn ka taa bila premier vice président parti la i k'a dɔn olu ka wele da n'o ye conférence nationale ye o ti dɔwɛrɛ ko fɔ o de ye ɲɔgɔn ye min n'o bɛ sigi kala kan min bɛ se k'a to sugandili bɛ kɛ ko maa damadɔ kɔni bɛ olu ye maa kolo girinba ye i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise i k'a dɔn ka taa se Abo Marakalakaw ka den ma min ye bamanankɛ bilen jara sɛbɛnnikɛla ko ni jɛ fila kɔni a bɛ n'a fɔ tibitaba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ bɛn kɔni mana kɛ min kan dɔ kelen kɔni bɛ sugandi nin jɛ fila la min bɛna ayiwa jɔyɔrɔ kɔni gana kosɛbɛ ni ka ɲɛsin ayiwa URD ma dɔw yɛrɛ bɛ Denba Tarawele fana fɔ dɔw bɛ Mamadu Jalo fɔ nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye hakilina ye min kɔni ɲɛnabɔli n'o kan ka sɔrɔ bureau exécutif national la a mana tigɛ Dawuda Dala sɛbɛnnikɛla ko a ko kɔni a mankan dan dɛ maa minnu bɛ kɔlɔsili kɛ maa minnu bɛ jateminɛ kɛ bɛɛ lajɛlen kɔni b'i ka se n'i ka dabali la waasa i ka kanubandiya o bɛ maa min kan o ka se ka yanga nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi l'informateur tigi maaw an b'u fo karamɔgɔ dɔ tun wɛrɛ ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays maa min n'o kuma bɛ o ye Burema Gindo ye Burema ko min ye URD ko yalima ko gɛlɛya tɛ a kɔnɔ an bɛ dumuni ko bi wa ko nka ko gɛlɛya n'a ta o ta min ye Mamadu Igor Jara ye ale min ye vice président ye tɔn in kɔnɔna na k'a kɛn bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo da i dusu la ko bawo ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko min ye Sumɛla Sise Ala k'a hinɛ k'a ye fɛn min dilan ka bila n'o kɛla tiɲɛ ye URD tɔndenw ma kadiri fara dugumama fo ka taa se sanfɛma ma ko bɛɛ lajɛlen de kan k'o makaransa ko wa ko min ye kalata minnu n'o labɛn baaraw bɛ sen na ko tɔn in kan ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ waasa min ye kalataw kɔni n'olu kɔni fɛrɛ dayɛlɛ la bɛɛ min ye URD a ka wuli k'i jɔ ni sarabaw ye ten fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Mamadu Igor Jara ye a y'a jira k'a fɔ min ye gɛlɛya ye gɛlɛya min ni datula la sisan n'o kɔni kɛn bɛ sabu ye maa kelen ka se ka sugandi minnu kɔni bɛ se ka kɛ sabu ye ka se ka politikitɔn ni ka a jɔ a sen fila kan a ko min ye pétition i n'a fɔ i datula la cogo min na n'o ye sɛbɛnfura ye maaninfinw b'u hakili di k'a fɔ k'an jɛna ni a ye karisa de ka sugandi ka kɛ a ye o kɔni o tɛ maa dɔw hakilina ye nka o pétition fana n'o fana latɛmɛna i b'a ye k'a fɔ o bɛ taa wolo fɛn min na o de ye conférence extraordinaire ye o conférence extraordinaire Mamadu Igor Jara ko n'o sigila sen kan bɛɛ ko farafarali k'o bɛ na tɔn kɔnɔna na ko ni maaninfinw di fara la ko tɔn ka a kologiriyali ko ca fo ka taa se sanfɛma ma ko bɛɛ lajɛlen de kan k'o makaransa ko wa ko min ye kalata minnu n'o labɛn baaraw bɛ sen na ko tɔn in kan ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ waasa min ye kalataw kɔni n'olu kɔni fɛrɛ dayɛlɛ la bɛɛ min ye URD a ka wuli k'i jɔ ni sarabaw ye ten fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Mamadu Igor Jara ye a y'a jira k'a fɔ min ye gɛlɛya ye gɛlɛya min ni datula la sisan n'o kɔni kɛn bɛ sabu ye maa kelen ka se ka sugandi minnu kɔni bɛ se ka kɛ sabu ye ka se ka politikitɔn ni ka a jɔ a sen fila kan a ko min ye pétition i n'a fɔ i datula la cogo min na n'o ye sɛbɛnfura ye maaninfinw b'u hakili di k'a fɔ k'an jɛna ni a ye karisa de ka sugandi ka kɛ a ye o kɔni o tɛ maa dɔw hakilina ye nka o pétition fana n'o fana latɛmɛna i b'a ye k'a fɔ o bɛ taa wolo fɛn min na o de ye conférence extraordinaire ye o conférence extraordinaire Mamadu Igor Jara ko n'o sigila sen kan bɛɛ ko farafarali k'o bɛ na tɔn kɔnɔna na ko ni maaninfinw di fara la ko tɔn ka a kologiriyali ko jɔ a sen kan bi ka URD maaw ye nin ɲɔgɔn
sama ina fa na se ko kati da akaburu kono ko kura ko bawu ay fami nyini gadi toma ani kunglena munu nayi ni ngura munu vie ala ko de ko ni nganga ko koroma do sa wasa mi o kala yino ye wala jile be sika sabati to mina wodi igoro jara ko ko mi alisa sama samali ko o blokaka mani vu hadino ngaga keleye o ga utega di nyoma ina fo buldi don yere tamazere yoyi mi ye kangleye o kasega o fo o wa ko mi ye o kani ko ingele ya ide ba be soro fami ngonna na o de conference nationale o mi no bulo da me kabla ortugalo na dat lemga ani sabala en 2021 ni wuye sebe mi na ya sama gabo le pays kono breba gindo aka fasiri do bola dirigi membulo bugaka do ado mbi boni sebe mi nu kama la tribune libre mi nye gwakuraye ma mi nye fasiri ke atwa de ko kosa maiga niti ma mi ndo bogatiri ba fa ma ko hey bogatiri jamana ngono ikado ma ba ti domble barakela ti domble ma chetir lenyera ti domble politiki ko nguma ani politiki bara bogatiri na yera ka fo ibino kenaka aboy kado kuma purgotole ani kuma langolo ikado abani kuma na shi lebe ta ki segere akonote ni ma min be sedu mamadu kulu balido bogatiri ke ikado ta fa ma ko hey mali dindo o temene ngofe ikado farafina barakela do chake da mizigira to kama ko sira SAS sira sarl SAS sarl de doa SAS sira SAS doa ube SAS o de semene do ade semene kala o de semene o do angata Borfirigi ma chaman de be jamana ngono min ye sedu mamadu kulubali do ko sayna nota akacha sambi sabaye ningama le mbi chesire ni wulika jola jamana kono mali yere damate sabula ni novo boka novo gurabo jamana wara nyabi boy fe o de sedu mamadu kulubali sebene kala ko akika do ko sayna do ye sebenike min ye kalu kuma do ye anila goshili kuma ninga sedu mamadu kulubali segere Boubacar Sirgi sebene kala ko akika do ni ko kuma daye ka sauke ke woce ni kiran gana yi ifasola ikan gana ya do mandi folo ko agwa jamana wara de mauka do ka laba ka no lakali ka jamana yi note ni ma min be sedu mamadu kulubali do jago kalaw nyininga soro buso bo nyininga ika do aka wuli ka do ni chesiri ani dunya sabani kala ko shuba wara ta koy ye kala de ke maliko no nga jija buluka aninga jamana kadinyo o buluka ni kala minge o bara jenya kama o de kala sababu ye akase yoro la bi abo yoro min na faga boyana kosobe mali doronde ika do sugu blo mi nugo kofo mi nye farafina jamana muga ani wolovla nye ika do tira abi kulungolo din jamana bela mi nye jamana famo ye farafin jamana a president ga dogo sedu ni min desigi nywa ka utega di nywa ma a jamana ga dogo sedu ni fama min de nywa do wal moti barake mi nye birum bugar ke ta ka fanga ika do ka dogo sedu aywa mamadu kulubali ka barala sangulo blambara o ka dogo samuga wal masambisa barala après ka funa gani dokoy aye kala minge uko de mako ingénieur abibo awa kala zo kono domi ni ya me major avec émotion de jury o de sur la ka promotion na wa makala ke major koro de wi jumay major sa promotion o yi kele de dangeli ye beda o de do Borfirigi aye lokole minge akala kera mali de la do ya soro mali kalango abe aseledu dika don awa demson do mi mora barakala jamana na ninga bamako segere akwika do chekeda mi no ko ngera sanu yele no de kembe kelere kunye bi matama ve o chekeda de toy ko sira sigi furo dama itlo folo sa 1991 yaro te biye de o do ya soro Ibrahim Boubacar Keita ma donende ati fangana jango kase dengema odo karimu njini be bano fe ikado atekudo adama do kula sebene kala ko mo bi nyina mingo sangulo bla ikado awakafo ongalo ni abakeni minu ngera kikado ibina shedu mawdu kulubali dola akikado oyokodo mbali ya dai wal mali hashiri yere abo de kofo no te chageda mi na yo sigi sega no esirai o sobe kurubo gari do mo kera san 2009 joni nye akowo adaela do president Amadou Toumani Touré nanga makwa tete alaka hinana kala ko odo ya soro karimu fabi kula wa yalba kate karimu yarama wa ko kabino odo o ya soro mi nye sedu
Mamadou Kulubali min ye walamba ye a y'o ta farafina fa bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn di fɛ i k'a dɔn fura t'o la karisa ko ka gonye fura t'o la nka nkalon ni namara dɔw bɛ k'u da i yɛrɛ ka jamana den la a ko i k'a dɔn o fana y'a damata maana ye n'o tɛ an bɛ don min na ko bi nin kamalen min n'a sɔrɔ a bɛ fɔ Seydou Mamadou Kulubali farafina bɛɛ lajɛlen bi waso n'a ye jamana 27 a ko k'i bɔ a la ale de tɛ sira dilan a tɛ siraw labɛn a tɛ siraw n k'a dɔn k'u cɛnnu t'o kɛ min ye ayiwa sira ɲɛmaa ye baara jumɛn in de b'a bolo ni sugubulo dira maa wɛrɛ ma u ka sira dilan ka taa lajɛ nin yɔrɔ in ma fa bɔgɔ ma kɛ nin yɔrɔ in na i k'a dɔn siman ma nin labɔ ale ka da min n'a y'o sigi sen kan n'o ye sira ye o so bɛ Kurubogari don o kɛra san 2009 jɔnni ye a ko a dayɛlɛ a don président Amadou Toumani Touré n'an k'a ma ko a tɛ ala ka hinɛ na ala ko o don y'a sɔrɔ Karimu fa bɛ ko la wa yalima ka se Karimu yɛrɛ ma wa a ko kabini o don o y'a sɔrɔ min ye Seydou Mamadou Kulubali min ye walamba ye a y'o ta farafina fa bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn di fɛ i k'a dɔn fura t'o la karisa ko ka gonye fura t'o la nka nkalon ni namara dɔw bɛ k'u da i yɛrɛ ka jamana den la a ko i k'a dɔn o fana y'a damata maana ye n'o tɛ an bɛ don min na ko bi nin kamalen min n'a sɔrɔ a bɛ fɔ Seydou Mamadou Kulubali farafina bɛɛ lajɛlen bi waso n'a ye jamana 27 a ko k'i bɔ a la ale de tɛ sira dilan a tɛ siraw labɛn a tɛ siraw n k'a dɔn k'u cɛnnu t'o kɛ min ye ayiwa sira ɲɛmaa ye baara jumɛn in de b'a bolo ni sugubulo dira maa wɛrɛ ma u ka sira dilan ka taa lajɛ nin yɔrɔ in ma fa bɔgɔ ma kɛ nin yɔrɔ in na i k'a dɔn siman ma nin labɔ ale ka maa tɛ wariko kuma ko ni ɲininkali k'a la sabula fɛntigi don o ye nkalon ye wa a n'a ta nana maa na wariko kuma ɲininkali kɛ nin na sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda min kɛlen bɛ ka politikimɔgɔw sira o de la don o don na taa kuma kura dɔ fɔ Karimu Keyita den ni marché d'a ma IBK den ni marché d'a ma maa min ka cakɛda dɛlɛla kabini san 1991 a k'i k'a dɔn Karimu Keyita o y'a sɔrɔ a b'a bɛnna na o y'a sɔrɔ IBK b'a denma la dugu cogo di ni n'o ye kelen ye a ko an bɛ don min na ko bi maliden kan ka waso ni maa damadɔ ye sɔrɔ bosobaw b'o la kadiri dɔw b'o la a k'i k'a dɔn olu ka wulikajɔ ni cɛsiri jamana kɔnɔ o donnen don o tɛ bila ko ye maa o maa sera ka nin ɲɔgɔn na cakɛda sigi i k'a dɔn i yɛrɛ kelen ye ni empire belebeleba in i sigi i yɛrɛ kelen ye jamana marali ani jamana ɲɛtaa to kamana quoi o kuma an bɛ don min na ko bi mɔgɔw ka dɔ wɛrɛ fɔ min ye Seydou Mamadou Kulubali ye i k'a dɔn kalokan i k'a dɔn ani nkalon ni namara a b'a don ɲa dugusɛjɛ folonkoto nin kun ye sɛbɛn ye an ye min jalo k'a bɔ tribune libre kɔnɔ a ka bi bɔli la tribune libre mɔgɔw an b'u fo karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye Musa Sayo Kamara ye Musa ko min ye tosira tɔ ye k'a ka guwan dɛ e ko min ye CEDEAO ka ciden ye o min bɛ taama na kabi anw ka jamana fanga kɔni dɔ la bisi basa la n'o ye transition ye maa min kɔni b'a ko k'a ni k'a dɔdɔlima min kɔni ka wulikajɔ dogon tɛ maa na o ye Goodluck Jonathan ye Goodluck Jonathan ale bɛ farafina keleya tɔnba Union africaine fo ka taa se CEDEAO ma u bɛɛ lajɛlen kɔni fara mɛn ɲɔgɔn kan ka danaya da maa min kan a ka se ka taama kɛ ka na anw ka jamana kɔnɔ ko in bɛ cogo minnu na a ka se k'a ɲɛɲini k'a ɲɛsɔrɔ minnu bɛ yen n'olu filiw kan ka latile u ka latile o kɔni ko maa kofɔlen ko e ko k'a tɛna kɔsegi bɛlɛ da ka na anw ka jamana kɔnɔ ko kura wa septembre kalo nata tile 5 fo ka se a tile 7 ma san 2021 n'i y'a ta k'a lajɛ maa kofɔlen in k'a bɛ wulikajɔ la a bɛ ɲini ka waati caman bɔ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka jamanakuntigi n'o ye Alhaji Ibrahim Boubacar Keita jamanakuntigi kɔrɔ ne ma ɲɛ k'a fɔ k'a ka fanga dafurula sɔrɔdasilakaw fɛ min ye camancɛrɔ fanga ye o wajibiyala o ka sigi sen kan wa o sigitɔ a kɔni a ko kɛla gɛlɛya ye hali n'a sɔrɔla hakilinaw tilala ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye gɛlɛya donna fan minnu na o ɲɛfɔliw kɔni o bulila ka o bɛɛ lajɛlen fɔla ni k'o pɛrɛpɛrɛlatigɛ wa i b'a ye fana k'a fɔ a waati ni fo ka na bugɔ sisan la CEDEAO ka taa fara Union africaine kan olu kɔni bɛ u jamanakuntigiw b'a la ka ɲɔgɔn ye tuma ni tuma waasa min ye anw ka jamana ye a bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka bɔ nin dingɛ kɔnɔna na wa n'i ye Goodluck Jonathan ka nin taama ta k'a lajɛ o min boloda bɛ ka bila septembre nata tile 5 ka taa tile 7 ma san 2021 anw ka jamana faaba kɔnɔna na k'a bɛ dulon fɛn min na o de ye CEDEAO jamanakuntigiw ka ɲɔgɔn ye ba min kɛla Ghana faaba kɔnɔna na n'o bɛnna mɛ kalo tile 30 ma san 2021 wa ko ni a ka nin taama fana ta ka lajɛ a bɛ nɔrɔ fɛn min fana na o de ye jɛkulu dɔ fana bolo anw ka jamana kɔnɔ o kɔni o kɛla
ale ka taama kɔfɛ min kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen kolonkolonla juillet kalo tile 14 ka se a 17 ma san 2021 jamana kɔnɔna na yan wa délégation yi a ɲɛmaaya a kun t'a mɛn ka di Nigeria ka den min kɔni kɛmɛ Nigeria lasigiden ye Union africaine kɔnɔna na n'o ye Victor Adeleke ye o kɔni ka taama senfɛ a y'a jira k'a fɔ k'olu nana ka na cɛmancɛ fanga k'a bolodacogo ani hakilinaw minnu bɛ yen n'a sinsin bɛ o bɔlɔw kan k'o bɛɛ lajɛlen ɲinini ka o dɔn o kɛlen kɔ ka faamuyali sɔrɔ o taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen na a y'a jira k'a fɔ k'u kɔni hakilina ko jɔngɔ a la k'u bɛ se k'a fɔ ko transition k'a b'a la ka taa sira ɲuman kan o kɔni t'a la o cogonin na o b'a y'a donni kama fana anw ka gouvernement n'o ye sɔrɔdasilakaw ye olu y'a laɲini Union africaine ka nin délégation fɛ k'a fɔ ko u ye jamana faso Maliba sen bɔ Union africaine ka taabolo minnu na ko jamana ko o sariya bolo o ka wuli ka bɔ yen ɲagili briefing o ka wuli ka bɔ faso Maliba kan wa min ye Union africaine ni CEDEAO ye ale fana olu ye ɲɔgɔn ye o y'a jira k'a fɔ k'u bɛ fɛn kelen min kɔni dɔn o de ye furancɛ min dala ni ka kalifa sɔrɔdasilakaw la ko cɛmancɛ fanga ka kolongolo o kɔnɔna na ko a ka da o ma dɔ kana fara a kan wa o min bɛ kɛ sabu ye fana ko bawo ko ni min anw ka jamana ɲɛmaaw a donni kama o ye nafolo o ye dɛmɛ ɲini ka bɔ Union africaine ni CEDEAO yɔrɔ k'a fɔ jamana in ka dɛmɛ waasa kalata minnu bɛ yen ni transition banna n'olu kan ka sigi sen kan o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la wa min ye halisa min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen a fɔ jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen min ye sommet extraordinaire minnu bɔra ka kɛ CEDEAO fɛ ka bɛn juillet kalo tile 19 tɛmɛlen ma san 2021 i b'a ye k'a fɔ o sen fɛ fana min ye Goodluck Jonathan ye ale kɔni ye a ka ci kɔmasegi bɔ k'a da kɛnɛ kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ transition ale kɔni jigi d'an b'a la a hakili sigilen don k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga maaw ye furancɛ min t'a mɛn ka kalifa o la k'o tɛna bɔ o kɔnɔna na ko wa k'a b'a la ka taa cogo min na k'o kɔni k'o jaa mɛn ale yɛrɛ ye kosɛbɛ ko wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ ko nin bɛna bila minɛ waati kɔnɔna na waati min fana ni politikitɔnw ni jɛkulu kɔni fana bɛ ɲɔgɔn kan jɛkuluba dɔ kɔnɔna na ni k'a to a da ko cadre d'échange des partis et regroupement politique minnu kɔni bɛ taama na olu kɔni kɛn bɛ ka gɛlɛya gɛrɛntɛ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma k'a fɔ ko furancɛ min kalifal'o la n'o ye san 1 ni kalo damadɔ ye o kɔni k'o kana tɛmɛ o kɔnɔna na wa o waatinin kelen fana na jɛkulu dɔw fana bɔ mɛn ni ka taama boloda olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen sabati waasa min ye cɛmancɛ fanga ye a bɛ se ka mɔɔnɔ bɔ cogo min na wa min kɔni bɛ n'o ye gɛlɛya ye ni maa b'a fɔ ko o bɛna kɛ sabu ye CEDEAO ni Union africaine olu ka siga anw ka nin fanga cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw na o de bɛ tali kɛ min ye wulikajɔ min n'o kɔni kɛla sabu ye bandaw ka taa se Mokhtar Wane ma olu kɔni lasago bɛ k'u dɔ bɛrɛ la cogo min na n'a bɛ wele ko résidence surveillée o kɔni o ɲagili bere min y'an b'o maa fila nɔfɛ o kɛn bɛ gɛlɛya belebele wa a kɛn bɛ sabu ye ka politiki maa caman ni ka olu kɔni sira wa n'i ye kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ olu ka journalidoba n'o y'u ka avocat ye o kɔni bɛ wulikajɔ n'o ye maître Mamadou Ismail Konate ye Konate ko k'ale ye jalakili sɛbɛn do ka ɲɛsin CEDEAO ma min ye anw ka cɛmancɛ fanga maaw olu ka ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye ani faso Maliba yɛrɛ waasa min ye bandaw ye ka taa se Mokhtar Wane ma sɛgɛ bɛ se ka b'u kan na cogo min na ko bawo ko u ka hakɛ k'a dan bɛ dugu ma ni ka sen kɛ ni ka a tereke wa o kɔni bɛna kɛ sabu ye min ye CEDEAO ka nin ciden ye Goodluck Jonathan a ka i kɔfilɛ ka se ka nin ko fana ni k'o fɛsɛ waasa fili ni dibi bɛ fa minnu fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ yen nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indépendance kɔnɔna na Musa Sayon Kamara a ka fasiri don karamɔgɔ de waati wɛrɛ ko ni misiri maa ka kɔgɔ n'o binna dugu ma saga nɛnɛ de bɛ dabɔ ne ko bala cogo bɛ di Bagatigi n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali l'indépendance Bagatigi i k'a dɔn maaw ɲɛna ko fɔn fɔ ayiwa o bilalen bɛ kɔfɛ nkalon Bagatigi i k'a dɔn procureur général Sarasunba i k'a dɔn tigiba n'o ye cour suprême ɲɛmaa ye Mahamudu Timbo Mahamudu Timbo kunungo i k'a dɔn a ye kunnafoni di kɛ Bagatigi i k'a dɔn dulokiba jɛtigi kɔsumutigi Bagatigi i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka kalan daminɛ u b'a fɛ ka boli sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ayiwa min ye kunnafoni di ye indépendant y'a jira k'a fɔ olu delila k'o kɛ utikalo tile 24 ko Soumaïla Boubé Maïga i k'a dɔn ayiwa min ye avion ayiwa sɔrɔdasiw ka avion sango min kɛra ani minɛn jamanakuntigi ka avion sango in ani sɔrɔdasi minɛn minnu zana i k'a dɔn cour suprême k'a ye a ka arrêt kɛ san 2021 min b'a jira k'a fɔ hakaja ayiwa a dossier n'o y'a kuma bɛɛ lajɛlen dara awa ɲinɛ kɛra kɔ min ye Mahamudu Timbo ye a ko nkalon kunungo a ye kunnafoni bɔ k'a da a ko ayiwa min ye nin ko in ye ni ŋanamu in fanga barika bonyana kosɛbɛ i k'a dɔn waati kɛra a solosala la i k'a dɔn solosala in kɔrɔ tɛ k'a fɔ saratigiw ɲinɛ n'a kɔ sabula kɔsa in na min ye saratigi ɲɛmaaba
dɔ bɛ o yɛrɛ de taara k'a kɛ minisiri ye n'o ye kiiritigɛlaw ka minisiri ye o kɔni kɛ minisiri ye o n'a ka sɛbɛnfura bɔ k'a da kɛnɛ kan a ye nin ko in ɲɛɲini a k'i k'a dɔn maa caman kɔnɔ bolilen bɛ bi sɛbɛnnikɛla ko a bɛ sɛgɛsɛgɛli dira polisiw ma polisiw kɔni kun ye sɛgɛsɛgɛli ba kɛ o sɛgɛsɛgɛli in senfɛ maa caman de bɛ minisiri kɔrɔw b'a la faamakɔrɔ caman b'a la minnu kɔni welela ka t'u ɲininka u bɛ min dɔw ka se k'o ɲɛfɔ a ko tuma dossier kura min dalen filɛ n'o bɛ jamana ŋanamuŋanamuba dɔ fɔ IBK tile la IBK yɛrɛ tun bɛ yaala avion min kɔnɔ avion in dilancogo ma se ka ɲɛdɔn bɛɛ lajɛlen ye dɔ fɔ a la IBK mana ɲininka o bɛ dɔ fɔ premier ministre ye dɔ fɔ ministre yɛrɛ ye dɔ fɔ a si ni si ma ka kelen ye o tuma jumɛn de ye tiɲɛ ye a fɔra ko sɔrɔsiw fana minɛn dɔ sanna ka di sɔrɔsiw ma a miliyari kasabi barika ka bon kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko ŋanamuŋanamuba de fana yer'o senkɔrɔ joni joni de b'a la awɔ i k'a dɔn kɔsɛ in na u bɛɛ lajɛlen welela ka t'u ɲininka min kɔni ye procureur général ye cour suprême min ye Mamudu Timbo ye a ye kunnafoni bɔ k'a sɛbɛkɔrɔ bin a ko nin jɛlen don nin giiri kɔni i kana se ka a bi kɛ n'a kɛra san 10 ye a kɛra san 20 ye a ti bila abada min kɔni haute cour de la justice ye sɛbɛnnikɛla ko ani assemblée nationale olu kɔni minnu wakili don a la sɔɔni ka sababu kɛ waati kun kɛra olu de kan ka ko in ɲɛnabɔ olu ka solosala baara yɛrɛ la olu joli o ka nin kɛra sababu ye ka ko in sɛbɛkɔrɔ sumaya nka an bɛ don min na ko bi k'a fɔ k'a ɲɛfɔ jamana den bɛɛ lajɛlen ye min kɔni kɛra jamana in kɔnɔ IBK tile la sɔrɔsiw ka minɛnsanko IBK yɛrɛ tun bɛ yaala la avion min kɔnɔ a ko kɔni ɲɛdɔn a n'a ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigili kala kan i k'a dɔn baaraw daminɛna sabula sɔmin kelen don maa minnu na n'u ko ma tubabukan na suspect i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen kɔni de bara ka wele ka t'u ɲininka dɔɔni dɔɔni n'a bɛ fɔ anw ma ko maa aigrilenw anw kɔni ni dola de bɛ taa an jɔ bɔda la sa kamukɛ olu segu tɔnjɔ ka baara daminɛ min mana bɔ n'a fɔra k'i se b'a la i bɔda la ten k'o su 3 ka na n'o ye dugu kɔnɔ a kɔsɔmuti mana a V8 wulubana ninnu u ka ko b'an dɔ don sa an b'u fo se ka don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Lampire jɛkulu n'o ye rédaction ye o ko min ye agence nationale de la sécurité routière a ɲɛma k'a bɛ sunjata de wa n'o ye madame Jaji Sakɔ ye min ye ANASER n'a a sigili sen ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'a kɛra tare ye ni bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a jigi k'a fɔ ko min ye Sirabakan Kasara ye ko belebeleba n'a kɛ bɔ a la ala ni nin tɛgɛda in ka wulikajɔ sababu la ko nka k'a kɔni k'a kɛ mɛ sugokan ye ko bawo ni ye kɔrɔfɔ ta k'a lajɛ an ka siraba belebele n'o ye dugutaa sira ninnu ye an ka wulakɔnɔna ninnu na k'o su joli don minnu kɔni n'olu ma taa salo protection civile fɛ n'i ye kɔrɔfɔ lajɛ san 2019 ka se 2020 ma maa min ni Sirabakan Kasara kɔni kɛla sabu ye k'olu ninkɛnɛ 3 ka bu o la a bɛ t'i jɔ maa 1285 wa n'i y'o kɔrɔfɔ lajɛ o sɔrɔla l'accident min fɛ n'o ye accident ye o de ye maa 10,800 ani 240 kɛra sabu de maaninfin bɛɛ lajɛlen y'a miiri k'a fɔ ko n'a nana a bɛ kɛ sabu ye kasaraba minnu bɛ siran ka siraw sanfɛla la ka camanba de bɔ o la bawo olu ka kunnafoni di ani ka t'u a ka maaw ci ka taa sira ninnu sanfɛla la aw ka taa dɔɔni aw ka taa nin cogo in na aw ka bolimafɛnw boli nin cogo in na o de kan ka k'u ka wuli ka jɔ ye ko nka madame Jaji Sakɔ ale min ye ANASER directrice nationale ye ko kɔni a ka sugandili kɔni kɛ bɛ jigin waro da ye bawo n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ tɛgɛda in yɛrɛ a taabolo de dɔn wa kalan yɛrɛ de tɛ a la wa ɲininkali kɔni b'a la kɛ jamanadenw fɛ mais min b'i ye muso in a bɛ baara in dɔn dalu de bɛ n bolo nka maa ma b'a kɛrɛfɛ n'o kan k'a dɛmɛ olu b'u cun n'a ye cogo di n y'a ɲɛdɔn n'a ko min ka min kɛ an bala ka taa o t'o kɛ e delila ka ANASER ka kuma mɛn jɛgɛ fɔ la yan e y'a mɛn yan a dun bɛ f'u ye dɛ a ye taa n'a ye arajo la minnu bɛ lamɛn n k'a ɲɛdɔnnen don min ye non a b'a ka baara dɔn mais maa ma b'a kɛrɛfɛ a bɛɛ da walen don k'a dun de n bɛna o bawo min ye nafolomugu ye nafolomugu sugandila ka di ANASER ma min kɔni dagosi ka bon kosɛbɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ san 2021 in na nafolomugu min n'o ta la ka di ANASER ma waasa u ka se ka baara kɛ ni a ye o ye miliyari 2 ani miliyɔn 270 n'a kun ka fɛ san 2021 bon alors il faut sensibiliser saliw ni fɛnw mana se wa ni wari t'u bolo san minnu na accident bɛ dɔgɔya nka ni wari ba nana accident de bɛ bonya waati mɔgɔ t'o faamu maa ma ba n'a m'u gɛn u b'a da don kuma na ayiwa
san 2018 ni y'o ta k'o fana lajɛ i b'a ye k'a fɔ sarabankasara kɛla maa minnu fana sata ye maa 600 ani 600 maa 600 ani 13 wa n'i ye san 2019 fana lajɛ min ye o accident fana ye maa min sala o la o ye maa 500 a fɔ maa 600 ani 63 min zoro ya sarbakan kasara min gonin kala olu fana sali sata ye o ye accident basegi 935 ani 5 wani ekoro en bele jele laje ko ni warite anazare kuna kesu kono wati mina ki baye ka fo chaman ba de bo accident na o ye faziri ke baka sakatakali wa ko na fulo mugu bakule mana taka kalifo la samunu la ki baye ka fo accident yara de koni o dago shi be boya ko tabe ko yalma madam jaje sako abe walima Allah be bara do mamunun ba karafa lu de tala ga barake aku gende ha anye do le do inde ga kuma nale wala ni gara nyamaye ali yoro furana ibogwe Baba dirigi ne be mbulo buwa ka do mbi woni sebe minu ka makanar de chene ay do anga kama iba sura balalen be eske mali duanyo ba dirigi chege da na bi jamana kono minu nganga na fulu dashi jamana kesu kono duanyo de be nyena sei kuna foni soro la ministère des finances et de l'économie na ali Hussein Sanu ale de ministre mi nye sebe ne yere ka nyesu duanyo ma anu ka directeur ba bo dirigi sebe ne kala ko aponi ya ta ka laje min ye wulga joni cesire sa bande nga miliyar kema saba ani muwa ani kele maraka ke yel mashuba do abi war de glanwa ngali to mebe min ye dukara ye sabne kala ko annafura dama kana bla do anyo tuna ikalo ni maraka ke aka cesire ni wulga jo jamana ya don ko sobe aponi ya ta ka laje do anyo bila mako ni ngera ay wal sudan zo de sabula ikado janvier kalo kle folo kana bla juin kalo kle bisaba temene na million kema saba ani muga ani kele sa yele mandeba akuni yo jetemine ikado kema sarada binani ani duru ikado fo biduru ni fla ikado yo ka soro yi ma min dele du ka wor soro lila ka do jamana wande kono lembo akuno fana boray direction nationale du trésor comptabilité publique olu fana do ninge mi nyi sabana ye olu yo ojoro soro milliard kema fla ni biulo fla ani duru akuni ya takalaje ma mi ngoni nga chesiri ni wuli ka jo awa jamana kono ni uye soro bake ika do nani na minye direction nationale trésor ani comptabilité publique ika do olu debi joro sabanana direction nationale des domaines o ika do o debi yoro in datugusa olu kera nani nai milliard bi olu bla olu yo soro kabla jamana wade kono akoni mbele gele tanuni ika do furuba chekelaw minu nga bara e waranyini douane wo trésor wo ika do comptabilité no ye trésor yo abele gele ni fuli kaka nga foli famba ni chesiri barika boyano o kera douanyo yi mame dukara ana jenyaw o ka wori get tay ika do kle ble koro ka bla kesu kono kana na masuma le da fama o koro akika do ka chesiri barika boyana ni madu e bara nyuma nga jamana kono ni foli kaka o de la ika do Hussein Sanu ministre mi na bengi nyini nga abon na folo kuna ayel letter ka nyeshi douanye o ka nyema ani douanye de bema mba wala nyuma do aka jamana jo ani jamana chesiri la jamana bi dingeni gele min gono aw kera sababu e kan nyuana na folo mugo ke ni mbeka sababu bade jamana gela tama be ikado akawuli kabwanga ma me dukara ikado andale jula inspecteur général dukara halbi naka bi dofara chesirga jamana mugo ba ade minu na iyola ibla lembe chimina ikado dondi la sini aminu nyi ka famo ye ambi sebe korofo ningi sebe korotanu basiri babi mi nye abo Umar babi aya jira ka fami doni mina kobi jamana kono ni mami ngo njeka shufe duma na jabiye douanyo kan nyeta jongo ala dandala bi ni munyo zebenye agemi izalo ka bo kanar de shene kono akabi bolla karamo do watu gara amitawa mimi abage jogodi anga tinege bila pedara premier mi folo anga sorokata karamo do watu gara namu nego bala to bedi Bondirigi membulo bwaka do mbiboni sebe minu kama le démocrate sebe keba atwa de ko tinyatigi bokatirigi ikado awanini mabo jamana kono bokatirigi ikado jamana ta yere soro sabula na fora polisu ani lakana tilamo na fora nyuanda betu ni nyuanje nyema ku ke ukake yere sagutai bokatirigi ikado debi ke sabo ka jamana fanga doya abegele mi nye asimu goita akle na be
ko ko kɛ i k'a dɔn cɛta i k'a dɔn l'armée na polisi la walima gendarme na i k'a dɔn ko kan ka kɛ jɛlɛɲana maa minnu bɛ se a baara la walima fanga bɛ minnu na a kala bɛ minnu na olu k'a ta nka a ye karisa yɛrɛ ta ten a ye ɲɛma a ka nin don a la waritigi i k'a dɔn o tɛ ko dilan a ko awa kɔsɔn in na min ye awa maata ye i y'a dɔn awa balawu dɔw kɔni kɛra musokɔnɔma yɛrɛ dɔw yera i k'a dɔn awa polisi ta la waritigi i k'a dɔn o juguyara fo k'a fɔ k'a to ten ɔ kɔsɔn in na fana min kɛra o kɔni walankata fanga ka bon hali dɔ in ye min ye kalanden kalanden 200 ayiwa officier i k'a dɔn élève officier de police a fɔra k'o de ɲɔgɔnda bi kɛ min kɔni kɛra a kɔnɔ i k'a dɔn a fɔ kun yɛrɛ tɛ sabula a ɲɔgɔnna keleku ni a ɲɔgɔnna janfa ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ abada a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye corps national de police ye nin ɲɔgɔnna ma deli ka k'a kɔnɔ abada wagatini i k'a dɔn hali chauffeur olu dɔw taara i k'a dɔn directeur général adjoint ka chauffeur ye plombier dɔw taara ka taa kɛ officier de police ye Boubacar ke a ko i k'a dɔn ɔhɔ nin bɛ hadamaden kamana guwan article min kɛra arrêté numéro o ka ca février kalo tile 17 san 2021 a fɔra ko wulikajɔ ka boloda ɲɔgɔnda ka kɛ min ye awa élève officier 200 i k'a dɔn ɲɔgɔnda ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni minnu kɔni ayiwa kofɔra ni bolokɔni ɲɛsinn'u ma ayiwa o de ye nin ye min ye santé affaires sociales maa 8 min ye transmission télécommunication maa 12 finance logistique maa 10 secrétaire bureau secrétariat ani bureautique i k'a dɔn informatique musique maa 12 i k'a dɔn généraliste maa 150 ani 7 a fɔra ko nin de ka sugandi nin diplôme bɛ minnu bolo minnu ye nin kalan kɛ o ɲɔgɔnda ka kɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ waati k'i k'a dɔn bɔtara kɛ min kalama maa kelen t'a la k'a fɔ ɲɔgɔnda kɛra k'a fɔ a kala b'o la walima a sɛbɛn b'o bolo a bɛɛ kɛra ŋanamu ni nkalon da ye waati k'a bɛ n'a fɔ u bɛnna ko kan faamaw yɛrɛ dama a bɛ nin dɔn ye n yɛrɛ bɛ nin dɔn a ye an ka bɛn n ka maa min n ka nin b'a la n ka nin b'a la waati k'i a ko i k'a dɔn tɔw la i b'a ye k'a fɔ plombier ani chauffeur kɛ olu b'a la ayiwa min ye promotion 2005 i k'a dɔn officier 2 i k'a dɔn kelen kɛra ayiwa directeur général adjoint ka chauffeur kɛ n'o ye polisi ayiwa polisi directeur général adjoint o ka chauffeur kɛ o kɛra officier sɛbɛnnikɛla ko ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ baara la gosi tɛ dɛ nka min ni min fɔra dɔnniya min b'i la fɔ ka ta o de la wasiriki dɔw taara hali ala ma taa defu t'olu bolo wasiriki dɔw ka polisi tali dulon bɛ bagi sɔrɔli la sa ayiwa dɔw bɛ yen dɔw taara hali defu olu ma deli k'o sɔrɔ o y'aw ɲɔgɔnna ye waritigi ko n'a fɔra o de polisi généraliste ye k'o de taara diplôme t'a bolo bagi t'a bolo waritigi anw ka jamana an b'an ko minɛ ka taa an jamini sɛbɛnnikɛla ko in kɔni a fiɲɛba de bɛ jalatigibaw yɛrɛ la sabula i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ syndicat minnu fana bɛ yen waritigi n'o ye polisi syndicat ye dɔɔni furutila ka d'olu ma sabula u b'a dɔn ni dɔɔni ma d'olu ma olu ka ŋunuŋunu walima u ka wulikajɔ u b'a kɛ n'o kɛra olu n'a ɲɛfɔ hali n'olu kɔni b'a ɲɛfɔ ko in nana ɲɛdɔn a kɛra ngalonba de ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn jalatigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a ko an bɛ joli na ko bi Boubacar Sidiki i k'a dɔn a polisiw ka syndicat olu kun man ka jɛ ni nin ye abada Boubacar Sidiki kuma bɛɛ i b'a mɛn k'a fɔ polisikɛ dɔ ye nin kɛ walima i k'a dɔn kɛlɛyɔrɔ la dɔ boli la Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa min ma dabɔ baara min kama walima a tɛ fɛn min ɲɛdɔn a man d'a ye i y'o diyagoya ta ka taa don o la sabula i b'a fɛ o ka kɛ maa ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn i dusu tɛ suma o baara la abada sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn Mali fiɲɛba dɔ ye cɛta ye o tuma min kɔni Asimu Goyita n'a tɛ nin galama nin ɲɛ ka fɔ a ye a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye keleku dama min bɛ an ka finitigiw fanfɛla la bi a fanga ka bon kosɛbɛ n'a fɔra ɲɔgɔnda ka kɛ n'a fɔra ko cɛta ka kɛ Boubacar Sidiki a ka k'a ɲɛ 40 ma o de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen nimisi ka wasa nka n ka papu bi yan n ka maami bi yan n ka lee bi yan Boubacar Sidiki a ye ɲɛma a tɛ dɔwɛrɛ la temi ni daga sunɔgɔ kɔ a ye nin don nin na Boubacar Sidiki k'a dɔn n'o dun na o de bɛ boli dɛ bari a kanu t'a la o Allah baara kanu t'a la Allah o b'o dɔw bɛ mun kɛ o de y'a to kɔsa da yɛlɛ e m'a ye polisi min bɛna na moto suɲɛ na wa Allah o n'a ɲɔgɔn ko caman Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko ni faamaw yɛrɛ dama bɛnna ko kan i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa cɛta la u ka taa tilaw ni ɲɔgɔn cɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn teri kunda i k'a dɔn ayiwa balimaya kunda min ye ayiwa kalifa kunda Boubacar Sidiki o damada tɛ jamana dilan bada ko in kɔni mana tigɛ da o da la Boubacar Sidiki a ko mankan tɛ wa a ɲɛ dɔnna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocratie kɔnɔ a ka bi bɔli la
le démocratie mo karamaro do batu ngarambu fo ne yentega do ni saban be bo saban no kama ko le hogon ko mi onga e gendarme ya munu be bajangara no yo ka escadron la gendarmerie de bajangara ko ni o kalo fly o tega mado ka primuka mi e o ka primu d'opération e kata se PGA mano primu général d'alimentation o ko ni ya kalo fly o lu ko ni be bulbulla anofe tega ma tega da aka PGA awo abe fo de ma ko par franc Allah prime général d'alimentation Allah nga che nabia abmeni nyefo insida bomana Allah ka hine bomana abi sura su ko nunu nyedon par franc akono dira dogo do ka kono ibara ka foko ko na kera par franc awo abebe kamela ko do nam mi ye prime d'opération e kata se prime général d'alimentation ma ni ye escadron de gendarmerie mino flani bajangara ni olu kalo fly o ma o taga madda o ka warika ko ni ye korofo entaka laje ni mi ye onga findigila ka muno no lu flani ye ni roko folena ko gelea te gelea mata ni ka usagere mi ye février do haglina dige février do tle muka ani duru en 2021 e baye ka fo bamanjila ko ni na beni roko folenga baye ka fo asude chala ko sabe ni ye material chama vana no ye moblu ni maramavon ye bamanjila ko yo o kelengo ku sago no dunga ke e baye ka fo utara no o maramavon no chama ye wa mi ye ni ma ko fole nunu ye ko ni blambe ni ngogulu badan fadan kono wa oni haga mi vana ka gla ka seda oka yin ngali ko ni ngeme yalima uga nyema walima mami be ni ngojula anya ka nyini na soro la sigi me bamagoya kono furu na me toseka ibala ka demzo nga na fulo ni ga franyo nga ka maze anya ka nyini uga na fulo akadi uma kunna nyongo do fana dilla ka ke mi ngera san 2020 kon nana wa mi ye san 2020 o kalo saba folo ibaye ka fo ogunte escadron de la gendarmerie ko gendarmerie bolo fara wara mi be no ye brigade territoriale olu koni olu fana kumbe ni ngele asuku kon nana ka korofo poyi ibaye ka fo jina ka police ka tinga to olu ka hake duma awo ko sa daina mi ye escadron mawe olu fana de be kamana gan kono ni nyama ote akalama dango ministre de la sécurité intérieure colonel na ta kalama ni abole akalama o mi ye escadron de la gendarmerie nu o koninga o dagaro be banyangara ko nama ko o ka primu nu ka primu d'opération foka da primu d'alimentation généralement ya kalo fly ku tega madda aka ka ferani da bale suku bela jele wasa ni ma ko fole nunu o be se ku ka war soro ko mina bawo ni na nyongo ni mega sabu e ka finidigila ka ni ka temina ngoya bawo kene munun be ni bela jele ba kalama ka mine mobti kata ni yorogo fole nunu la baye ka foka ta se koronvela erama munu finidigi munun be ni bela jele be gele ya konna wa na fura ku wo fewrete di uma oni feni mi varaga ga no ka duranu ka hage no fona koni ni dokeme ki daw ka to go manze ka te bende onanye ni nguye to be mi na ya sama ga bo le hogon konna na amidu to go ale ka fasidu bozugi wati na ka wati ma se bita amba blaya wati dafara obabe ka don aywa minye mamudu ale de kuma shwa kolela mamudu suruni bara nyena wa assalam